biya alamsa ya marsikalo klem ganani ambalma o bismillah malachuka adun kibaru keneka bi kibaram bambulu kada fulukan ode CEDEAO jamana nyamko ule mali transition nyama colonel Assimi Goita ka o wele uga nyoye dola kibaram sarama ulu konne ya yire gafo CEDEAO ale jamana nyamo ulu ka nyoye chuni dola ni anko mako sommet extraordinaire ule mali transition nyamko colonel Assimi Goita ka o wele ko ata aselo o manyoyan na ufe ni ata kalaje ni sommet yere ale mo bena ke mali transition ko rika ale ni Burkina Faso ani Guinée Conakry nunu ko ka wele bla colonel Assimi Goita mani chugayna akoni ngun kan ko ni jara ko sebe mali kono do ko ni ayire ka fako akanga ta do yere ko fena ayire ka fako ni atara ko akala kana sabati le tinake nga obelata machama ko ni ayire ka fako ni ko nyme ko sabla ko mali be la halam yere kono ni oye amba ko ni atara ko akonna se ka ayire difan ko sebe wala sa chugamna amba ko o be wili ka bo malika ko o yere fena temele ko fe ko aleni CEDEAO jamana nyamo wera kon ka kuma ndu sefe akon be se ka ulason chuga do kon na transition o kon yin kunta kala kan sablani aya yire ula ko baran mu kon te se ka kurunga do wati subulo kon nala ko una son aka folima ni ko ina ay famiyali ko ni soroni na o ko ni ka yire ka foko CEDEAO jamana nyamo ko ulera kon fene be fe ka usendo ambar ko ale banna mali kono kibarabara mambulo kada kulokan ore mali tati fre soba do weno kerengerenela station Total Shell Orexi aleni ola energy o baragela ulu kelme ka kile saba baragla bunda kibara mutana ma ulu konne ya yire kafo station Total Shell Orexi aleni ola energy o baragela ula yire kafo ko avril kalo kile woro kile wolobla aleni kile shiki ko ulu minata barabla dola ka sababu ke ulu kon ka hake o sabati linde ko ni ya takalaje kamini samba fla aleni ngwani kile konala ulu be wuli ka jola wala sa baranyo ya konala ulu ka hake o kaseka sabati ga alibi o baran deselino kabo asilafe ulu kon be hage ni jablu bam yere kon nala ni o ye sinabe fe ko o ma ulu yere kon ni farala o kan ka wuli ga jobake ni ga barabla bake wala sa joga na ulu kon be se ka o hage o soro ko o kon nun kon ni sefe o wanyama o kon ni ulu ka hage ni jablu bay o mo kumala o ye wati ko fele no du uma la o wati ko fele ko ni temela alibi ulu nyabala o tefe ka ko yon ke o kumoy ko de mun chama kon be ulu kan ko ni atakalaje pombisi nu kon kafala ko de mun chama kon be ulu kan ko ni atakalaje ko mali du kulo yere kon kan ko bara kon be ke umundo de kon nala ko o sabati de ulu ko ulu be ubulo na bla u ba sebe na wati munna ayira la ka ko ni sampla ke barala ni man mi ay refene ko ulu kon be ubulo na bla u ba bara sebe na wati munna ko ayira la ulu la ka ko ni sampla ke ni bara ni konna ko ika bara ko ni ubun kan ka yelma sabla ma wero de we ulu ko ni fene di ni station tigi ni fene ma bara la ko ika kontra ali kon be yelma ka do ni station tigi yero kon je ko o be na ni yelma chama kon ni sina bef ni o ye u ga hagi ni jekulu bay o yere ko ni cheba do ni o ye Abubakar Kulbali ale yere ko ni ayire ka foko ni ko yere ko ndo be ga jukuya ko ni atakalaje ko station Total ko o yere de fene ku ga fusa do ni ko ga ko kabini u ga wili ga jonnu ko ni dambela ko umba aka mo sara watan sara ko ga labe na onna aka mo yere sara ke watan fly ko ni bela de fene de mele ko fe ko ni pompisi nu ko tuma chama u kon be genga bo u ga barawla kasoro amasudawla wa fene ko ali dommage re fene masarawi ko wa fene o yerete ambe ko ni station nu baragalo ko tuma chama u be genga bo u ga barawla kasoro amasudawla ko wa fene ko ali intérêt re ko fene te sarawi kibaraware mambulo kada kulokan ore mali jamana nyamo ule nyangi bereta moto nun talo kama kibaram sirama ulu ya yire kafo ko Bamako gouverneur ale koni ye sebe mo ka yire kafo ko demseni munu kon be moto nu ta siraban kalawla ko nyangi ni bene kon be ta ni man nu kon kama ko wafne ko aba alanyini sigida nyama bela jele ka kuma aka sigida la demseni fe wala sa tuga na useka ni wale an nu famnya ukana u yire ka nyena ma ka sara walma kata baga ma wero kon fene ma ka uludo ka sara kon nala ni sharia sɛbɛn kɔni talen filɛ nin ye a kɛra nisɔndiya koba ye sigida ɲɛmɔgɔw yɛrɛ kɔni fɛnɛ caman ma dɔw kɔni y'a yɛrɛ k'a fɔ ko nin waleya yɛrɛ kɔni mɛnna ka sɔrɔ a ma kɛ yɛrɛ ko sabula ko denmisɛnnin kulogɛlɛn dɔw bɛ yen nɔ ko olu kɔni ka degun bonyalen don ka se duguden tɔw ma ko
fo ka taa ni sɛbɛn in bɔli la mɔgɔ min kɔni mana minɛ moto boli kojugu la walima moto nun ta la sirabadaw sanfɛ ko ɲangilibere kɔni bɛ da o tigi na kunnafoni ko cɛla kibaruya wɛrɛ m'an bolo ka da tulo kan o de ye san dugu kɔnɔna la maa dɔw kɔni bɛ ka labɛn walasa ka se ka dɔ fara denmisɛnninw olu kɔni ka ekɔli la don kan kibaruya min sera ma olu kɔni y'a yɛrɛ k'a fɔ ko projet min bɛ yen nɔ ni ale tɔgɔ ye accès à l'éducation pour tous les enfants du Mali ale ye maa 20 ɲɔgɔnna ta ka olu kɔni former walasa cogoya min na olu kɔni bɛ se ka don gatigiw kan ka u ladɔnniya ni ka tila ka u denw ka olu tɔgɔ sɛbɛnni ka o nɔgɔya u ma fɛnɛ ekɔlisow la ko n'i y'a ta k'a lajɛ maa caman de bɛ yen nɔ olu bɛ ban k'u denw tɔgɔ don ekɔli la ko sabula ko fɛn tɛ u bolo walima gɛlɛya b'u la ni maa ninnu kɔni ninnu bɛna bila san marabolow kɔnɔna la walasa cogoya min na u bɛ se ka maa caman lafaamuya u ka u denw tɔgɔ sɛbɛn kalan na an balimaw ni kibaruya min tun b'an bolo ka da tulo kan ani ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ